Balima Al-Nakuma, très urgent. Balima bien lundi 22 décembre 2025. Balima Kabakobe Dugu Konotuguni. Épisode 2. Monibo Kone, allez le tara Assimi Goïta voir. Ko Uka Fereke Abbas Dambeli, Ani Général Abbas ni Général Nemaka Kula. Kouye, Monibo Kone téléphone ta kaka Mouruke Wuli. Malia Kuma Namede. Kama go bala Sirama. Mouruke Akona Sira. Ako Mouruke ma, Malia ya kuma ina mebide. Kaba kuko de bedu gugono. Muribo kore ni Mouruke sikira ka kuma. Ko Abasi ka kobe na ke choko jume. Ko lu nye fere muntege. Ko e kataka surasi demiseni do wole ka war doluma. Olu ka ngalon tike ka noro. Ka foko olu ye témoin. Ko me ko vraiment. Ko segu tungara bora no sekere ye. Ko ni yoke ko Malion be tege ula. Ko kanka munde ke bi. Mouruke flel laje. Mouruke ko Abbas Dambele Fema Muribo Konema ko ale nyabe Abbas Kakola chukomi Malion nema fongo muri barate che muri bara chede menama kolosi muri mo awande asimika fanga bila dom doro muri ni musoko di bala ani shwani muri ke ko muri were muri ke ko bara ko Abbas munute mo gansangwede ko Abbas nema ko mo gansangte comme Gansanté, comme Mordo de Fanabe Koufana demain. On appelle ça la guerre des marabouts. Malion, Kalingabe Saragamina ko Assimi Goïta Nunko Bo. Malion, oye koka mishi bi olomvla, mishi bleman bi olomvla koko saraka, koko lu jeli ubo. Ani katasuma bi olomvla ani olomvla, mishi bi olomvla ni olomvla. Ani kataka tasuma biolomla ni wolobla ko mene katoko faga baji la no fagara kuma mina ube sɔrɔ ube fɛ ka décision min ta Abbas ni nema ka ko la kubo décision ta ko sino ko nu mo saraka bɔ ko Abbas ka ko bɛ kɛ Abbas ni nema ka ko bɛ kɛ sababu ko Assimi ka fanga ka bɛ bi Malien daga wulila songala ma ye stratégie kura mɛ Modibo Kone borobi ou bien galon tigɛ ka nɔrɔ sɔrɔsi dɔ la mais Mali SE n bɛ fɛ Mali kasoladen bɛɛ ka kuma in lamɛn Abbas Dambele ni mɔgɔ bɛ se ka Abbas Dambele sɔrɔ ka fara a fana u bɛna fɛɛrɛ kɛ tile fila in na u sɔrɔsi ɲɔgɔn dɔ u ka espion dɔ u bɛna kɛ i n'a fɔ u y'o minɛ ko fana bɛ fɛ ka tentative de coup d'état de kɛ ka tɔgɔ bila kaso la o bɛ to ka Assimi Goïta kɔrɔ fɔ Kasoladen aya kɔlɔsi dɛ ni kasoladen kura fɛn taara don aw ka kasobon kɔnɔ ka Assimi kɔrɔfɔ aw kana Assimi kɔrɔfɔ k'aw to kasobon na dɛ sinon b'a fɔ ka labɔ u y'a tante ni Clément Dambele ye u dɛsɛra Malien u bɛ tila ka don détail la n ko n bɛ k'u woloma de i b'a fɔ tiga bɛ woloma cogo min quoi n ka kuma in ka bɔ mɔgɔ caman mais Njiga tɛ se ka ne faamuya n ko de n ko Njiga n ka taa so sisan Mouruke filɛ ka nin saraka in de fɔ k'u ka nin saraka bɔ ni saraka bolen kɔfɛ n'u ye ni saraka Modibo Kone ka plan min ye ko ni saraka in bɔra k'u bɛ fɛɛrɛ jumɛn kɛ u bɛ SE mɔgɔ dɔ kɛ i n'a fɔ u y'o minɛ k'o don kaso la u bɛ to bila Abbas ninnu kɛrɛfɛ u bɛ to ka Assimi ninnu buruja dɔrɔn ka Assimi ninnu buruja fanga in man ɲi fanga in bɛ bin n'a bɔra Abbas da ou bien ne ma da ko fanga in bɛ bin u b'o de ta san ko prévu sɔrɔla Malien prévu t'u bolo u taara Mouruke yɔrɔ ko k'olu kɔnɔna fililen bɛ bi dɛ k'olu tɛ ka prévu sɔrɔ Abbas ka ko la k'a kɛlen bɛ k'u jatigɛ bi Malien bɛɛ tigɛr'u la Abbas ko la Malien bɛɛ y'a dɔn bi k'u binna ninnu de kɔnɔ Malien hakɛ man ɲi Abbas ni nema ka ko kɛlen don Assimi Goïta bolo dɔgɔrɔni dɔn ko man di Malien bɛ ka kuma min fɔ an na tiɲɛ de don nkalon tɛ ni ye nkalontigɛla ye n'a bɛ ka kuma a bɛ sigi ni ye nkalontigɛla ye n'a bɛ ka kuma n'a tɛ ka fari siɲɛ a bɛ ka kunkolo yɛlɛma mais maa min bɛ tiɲɛ fɔ a bɛ tranquillité la a bɛ kuma à l'aise awa ne ka kuma ye tiɲɛ don mais Njiga tɛ se ka ne faamu dɛ ayi Njiga ayi Njiga tɛ se ka faamu parce que ni e ka kumakan ye 20 Njiga ye mɔgɔ min kunkolo Njiga o bɛ ko kɔnɔ a bɛ n'a fɔ e barigon fa k'e b'o kɛ verre 8 kɔnɔ a bɛɛ n'a cɛ verre 8 bɛ kari fila ye barigon faji o tɛ kun siyo kɔnɔ barigon faji bɛ kun barigon de kɔnɔ donc ne ni Njiga bɛ ten de foyi t'u kunkolo kɔnɔ fali b'o kɔ u ka mémoire da ye Njiga dɔrɔn de
donc a tse ka tɛmɛ o kan kuma min bɛ fɔ a ka girin u ma donc nin de kɛra donc k'a fɔ aw ɲɛna u bɛ fɛ ka sɔrɔsi ka k'i n'a fɔ u sɔrɔsi ɲɔgɔn dɔ espion dɔ u b'o minɛ ka t'o bila Abbas ninnu bolo Abbas ninnu kɛrɛfɛ kaso la sisan donc ne Abbas ninnu ye Asimi kɔrɔfɔ u bɛ bɔ n'u vocal ye u bɛ vocal ɲini na o u bɛ vocal ɲini na o tɛ k'o sɔrɔ u bɛ ka preuve sugu bɛ nin tɛ k'o sɔrɔ mais sisan ko Modibo Konɛ ko konu m'u cɛsiri ko mori dɔw fana bɛ ko ka baara kɛ Abbas ninnu ye maliyɛnw ni manamana ko de bɛ transition in kɔnɔ mori ko kuma kelen na to ni Choguel farala Choguel bɔlen na sɔnsini na u bɛ ninnu bɛ morika ninnu ka vie bɛɛ morikan don de Choguel bɔlen na sɔnsini na u taara morikɛ dɔ fɛ yen morikɛ k'u ma ko n'u ma fɛɛrɛ kɛ ka Choguel bɔ yen ko Choguel bɛ kɛ président ye kɛlɛ daminɛna depuis o don fɔlɔ o ye ne Segu Tunkara wele kan ko ne ka fɛɛrɛ kɛ k'an ka Choguel kɛlɛ n ko mun na ko non ko politicien don m'u si u t'aw bolo ko ne ta kalama di ne bɛ ka kuma fɔ Ben tulo b'a la o Ben c'est mon ami mais ne ni Ben kɛlɛla la o mais Ben tilara ka jo di ne ma Ben de cerveau hɔrɔn don ya ni sɔrɔsi ninnu ma ɲi dɛ ni sɔrɔsiw ye fɛn ni u ka muru ye fɛn fɛn f'u ɲɛna o b'o de baara kɛ wallahi u ka muru mana fɛn fɛn fɔ o b'o de baara kɛ ko Choguel ko awa o bɛ diɲɛlatigɛ mɔgɔ bɛɛ ka ko lajɛ muru fɛ yen u bɛ ko bɛɛ mɔgɔ bɛɛ ka ko lajɛ muru fɛ yen u ka vie ye muru baara taga di ne ma fɔ n ko mɔgɔ t'i kɛ ko lajɛ dɛ mais ninnu dalen bɛ muru la ka tɛmɛ Ala kan u dalen bɛ somaw ni domaw la ka tɛmɛ Ala kan Haidara dun y'a fɔ aw ɲɛna Haidara de la ka kuma nin fɔ dɛ Haidara ko n'aw bɛ fɛ ka fanga jabɔ k'a ye baara kɛ tiɲɛ kan wallahi n'i bɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan billahi i mago tɛ muru la i mago tɛ soma la Ala b'i kisi mais n'i ye janfa kɛ n'i ye fanga minɛ ganfa kan ka fanga minɛ manamana ko kan Ala b'i ɲɛgɔn ko de d'i ma don o don depuis ninnu ye fanga in ta o tɛ foyi la ni jɛnɛya tɛ ka taga walidenw minɛ ka nkalon da o la mɔgɔ mɔgɔ bɛ kaso la Asimi Goyita nin bolo a bɛɛ nkalon de u binna Arasbati kan u binna Rose Poivron kan u binna Clément Dembélé kan ne yɛrɛ bɔra ka Clément Dembélé dɔgɔya Asimi nɔfɛ fo ka ne maloya ja Clément Dembélé kumakan tɛ la ilaha illallah ja ninnu bɛ sɔn ko bɛɛ ma Massa Djibarou ninnu ye kafiri mafiru de dannen ye donc maliyɛnw ni ne kuma bɛ yen bi dɛ u bɛ mori u dɛsɛlen bɛ Abbas ka ko kɛlen bɛ k'u kɔnɔna fili bi Abbas ko in kɛlen bɛ k'u dɛsɛ bi u ye mɔgɔ mɔgɔ minɛ ka don kaso la bɛɛ kɛra nkalon de kan o de to i ma ye maliyɛn caman bɛ ka bɔ bi par contre u bɛ ka binkani wale minnu kɛ de olu yɛrɛ somɔgɔw u somɔgɔw bɛ suɲɛni na u sen n'u bolo la Asimi Goyita tanti de filɛ nin ye nin ye miliyari 16 wa 18 ka so ma nin y'o de suɲɛ a ye Kayi sira lajɛ Kayi sira filɛ nin ye terrain tɛ ka taa Kayi u y'a wari bɛɛ dun k'an bila gɛlɛya kɔnɔ Asimi wolo tanti de kɛ Asimi bɛnkɛ Nango Dembélé n'a photo filɛ nin ye nin ye miliyari 80 kɔ de détourné CMDT la ka boli ka tugu États-Unis ne ma ni Abbas kɛlɛkun tɛ dɔwɛrɛ dɛ olu ye tiɲɛ de f'u ɲɛna u tun bɛ fɛ Abbas kun ka Moptikaw gasi de fiyɛw kan Moptikaw tun bɛ marche mun kɛ Asimi Goyita tun bɛ fɛ Abbas kun k'u interdit u kun ka hakɛ ɲini Abbas ma sɔn o de ma o de kɛlɛkun filɛ nin ye c'est à dire ni ne ka hakilinata tɛ kelen ye n bɛ nkalon tigɛ ka nɔrɔ i la quoi a ɲɔgɔn président kolonden ma sigi Mali kɔnɔ a bɛɛ ni n ka diɲɛlatigɛ a ɲɔgɔn président bandi président dangatɔn sigi dabe Ala ka Mali da c'est le président le plus maudit dans l'histoire du Mali wallahi n filɛ ka tiɲɛ de fɔ an na a ye Mali fan bɛɛ ka somɔgɔw ye a tilancɛ bɛɛ zon a y'a bɛɛ ka somɔgɔw ye sungurubaw a ka sunguru yɛrɛ filɛ Batulu Ɲangu ni y'a ka sunguru de ta a ye Mali sanu bɛɛ ta ka di Batulu Ɲangu ma Mali sɔrɔsi bɛɛ tulo b'a la mais nkalon bɛ ka nɔrɔ Abbas la ani Nema la Mali sɔrɔsi fɛn fɛn n'aw donna ni complot la don dɔ la Asimi bɛ nkalon nɔrɔ aw fana la parce que jama ɲɛmɔgɔ yɛrɛ mana kɛ binganikɛla ye o kɔrɔ k'a fɔ ko jamana tɛ yen n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na wallahi billahi il est la honte de sa génération hali n fɔ ko ka fisa ni Asimi ye billahi tallahi a y'a lajɛ mɔgɔ minnu bɛ Asimi kɔ bi a bɛɛ mɔgɔ lankolonw de a vidéo man lajɛ a bɛɛ nkalontigɛla hɔrɔn yɛrɛ wolo bɛɛ y'a kɔ bila bɛɛ tigɛra fo k'i to a kɔfɛ donc o de kun don an bɔra an ka b'o de yira u la maliyɛn fɛn fɛn bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique kan ka wari ci nɔgɔya la a bɛ Senweb application télécharger n'a Senweb application télécharger a bɛ ne Segu Tunkara ka code promo don urgent 10 € bɛ na o y'aw yɛrɛ ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don n'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro a n'u tɔgɔ bɛ garanti kan n'a wari ci a b'a sɔrɔ orange money na sur place
Warchugo Frata Tromaglesra, Warchugo Flana Sabana, Bada. 1,99 €, c'est 2 € que flatro au de Kundo. Malien, Senwe photo flana, télécharge ne ka corps promo urgent. Abou 10 € bena ya reta ya kambe ciao.